Kapariga Pande, Namariga. Pajalo, from the Lemon, and the Resident and Mobile over the Gatwagiri, and the Morning Pablo, one of the Master of Panama. When I was a Kayatuna for after I put Aramade do the Morati and Jessica, like a little. My name is the home. Better what he means with a book for it.
Sayamani, Gramo Sayamani. Sayamani, Gramo Sayamani. Came out to Governor Kono, what are the other? Mikaya Masamaneka Masaul. Manga Jabiri na gabira ko macharmanjai parega poyalla parega moyalla parega kurala gala meri ma bajalo parega kimatno na gamna bajna gore ngame magamade nama delega fi ngom mo duma yi kam sale jina yeli yewa ni jina ni fama do ila ibe yeli ni mo duma ya abi to mai ngo la il sera le secrétaire général de Mali. Alfouté Ninde. Nene ko, nous n'avons tchekulu, ni nana Bamako, ni ko kumeka tchekulu, ni ko tigia blo, ni mami ko kato do, iba fo Congo no fala utigi bu, ni mami ko kato do, afoko dozo utigi bu, ni mami ko kato do, afoko sumo utigi bu, ni mami ko kato do, afoko telu utigi bu, ni mami ko kato do, afoko animateur utigi bu. Nous ne sommes pas là quand il en sommes là. Ma jambe me massa, ma sega il est comme là. Il y a plus de gens à la moto, il y a plus de gens macro. Je ne sais pas par quelle a fait la gueule. Par quelle a gueule la tournée ni yonde. Chaque mois c'est belé. Faye dongele meji ya ifada badai. Kabajara ko kunyana ngata yoroja. Ablek. Jelaska mi dobisi dola dobisi na. Mais ni pays qui est à trop jamana bicho. Kuishira avec un nyemo de man nyemo nyemo. Jaba na tumete shepherd family. Ateba bakoya. Avec Tunisie. Mais pour nyemo nyemo. Kabaka onya jaza. Jaba na mami na sa. Ne ma viens gérando. Ako kai family jaza essentiel 20 litres. Koko dima. Apoko kele. Abe. Jaba vle bulu ni toujours check. Tungala muso che ne de ko tungala muso ma mo personnel aya le ba mo taxi u tekelene e mana ba la ka ta ta le de ale personnel de kuna le ka personnel awon kuna le bi ne ma de na sababu nyuma e furu muso nyuma ni parce que ni ami pe ni muso nyuma yi apilai talai ala tiso ika fenki kolmo ala ya pe ni furu muso nyuma ni Seruka horoya janza essentiel 20 litres koko fana dima aba yera côté comme kinga play kuna ala de lito ele me koni essentiel ko gelera to go to abe ale kaba balo le me ba boya e balo le me ikana joro ikana hami ikando ko fana no be ina wala bla madro abe ke essentiel to ngoni fo ne ka bamange che namanya ki to be che kilinga so no be seru ibi jiga nama yi lo ma ta yi da ko e ta yi da ko wa yi lo ma ko no de rufo ko le bi dufa ai e ke do lo buya mi o de que va prega Abla, you do you got to my
ka dɔnkili tigɛ a man di ne mais fɛn min bɛ ka fɔ dɔnkili in kan ka tigɛ dɛ cɛkɔrɔbakɛ dɔ bɛ yan ɲanga don tigiyabolo ɲanga don n'i ko cɛkɔrɔba a bɛ ne hakili jigin n ka cɛkɔrɔbakɛ de la a bɛ nu jigin diko de cɛkɔrɔbakɛ min ye ne ta ka n tunere ka n pɛrɛn kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ an bɛ dirɛti de la salu diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an na farafinna ɲɛ b'an na farajɛla ɲɛ b'an na sisan musa ɲagadu ko bi ale bɛna kuma bi a bɛna ko kɛ salu ko i ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye n'i ka perezan k'aw ka ɲɛmɔgɔya ma kɛ gɛlɛ ni ka ɲɛmɔgɔya aw ni maaw girinna k'an ka fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛ ni bolo a bɛ sin ka bolo fila jɔ kɛ ko n bolo fila o y'a sɔrɔ kɛɲɛ falen k'aw ka ɲɛmɔgɔya ma kɛ o ye k'aw ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ɲagadu ko kuma lamɛnna bilen k'a ye sɛfan tɛmɛli jansa tɛrɛn kelen tɛrɛn ta ten dɛ an bɛ so tile kelen morika yɔrɔ fanfɛla la sira kɔrɔ tɛrɛn kelen le 25 ko ne ka taa papiye minɛ ko k'a d'i ma a ko kelen kelu k'a ye e jansa tɛrɛn kelen le 25 tile kelen morika yɔrɔ fanfɛ sira kɔrɔ ko ne ka t'o papiye minɛ ko ne yɛrɛ k'o jɔ ko ka yɛlɛma o kan ɲagadu ko ten ɔ a bɛ n'a kɛra diɲɛ ɲɛbaa la n'a dira an bɛ jɔ a kɔnɔ mɔgɔw b'a ye ne n'e fana bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ɔ a bɛ ye muso ka ca a bɛ dɔ bila yen. Parce que su tɛ cayara ɲɛnama de mais gɛgɛla sara baga bɛ caya mɔrɔ gɛlɛya bɛ don baara kɔnɔ Seydou a barika bi tɛ dɛ an ye kɛnɛ min kan bi o tɛ dɛ kunun kunun ma tiɲɛ e min bolo ne n'o de fɔ n ko n'i ye Mali kɛ ɲɔgɔn kan ka jelikɛ dɔw bɛ a bɛ parele mais mɔgɔ caman julankura ale n'o tɛ furusi ye ne la parce que ne ye cɛ minnu kɔ u ma dɛsɛ yɛrɛ kɔrɔ jigabulon kɔnɔ cɛ ne tawali jukɔrɔ sa Cheikh Umar Tembele a barika Selou Konare a barika Nfa Diallo a barika Segi Diallo a barika Aba Diallo a barika Sekou Dera a barika Kabakou mais Arama barika la ya ya Mamadou barika la Mamadou Sibi Jole a barika Mare Pakalo a barika Jole manya mode
problème ni ya barga kabaja mo go min kala na pesra di mo te nya kwa ya la bande fra itayari umberti ya barga na fara ko koti la kile kabagorota kote ala le la non de ko se flabela jiya ya mo la sira kuma horonga mi ngoro le wasuru dole ni ngoro kanto soya jina boy Amerique taka ma bali mo Amerique kana fi hilo loro pinga kali loro be fuka ka saya manyi nga saya ko ka be na tizara ko ka be to ko ina family horonga mi mbalo la mbulu Omare munde kumba kili bara munde taka bili soso sima ni lesima sa dugure pesi ko kare bala kani ngi ma bala faka dudunani taurana ale kante ko soma yare mo Amerique kana fi bi soya ale kante ko josore donsoya suko faka te donsoya de ko donsoya e jigole di donsoya jigole yele mo Amerique kana fila ore la lunoro jina tigi pele jamana ngai ji haglisbi ni misi faka ni ba faka ni se faka soma ya da metu ko busi ko mbo karamene wima an kan loni ni ma seru konara barga kilo ya ni ala nan fro kote kilo ya ibe to ko soro ko gore ro miye ni nye parce que ye pro tele na wori do lungulo ni wori ko do tenene lamne me adam ne ne ko tigi ablo nyen nga to akase tigi ablo ma sanro fla to ko tege tigi ablo na kai ke wuli ko kai tege di nyoma o tege di nyoma ko no horo nya sabatile o sabatile ka to ko yini ka lala ka ban ka do be o santan tulunga le tembele soro ko ma che saya no jimala de ka ko nota jila le bulo ka ngoni te matu ya te sangar berawa mai kan ala fo ke ala barkala parce que jamana damina ay tani ko ka to be ta ka dala be berawa yo fe ay le lole ka ke balani digi ablo balan ay ta kali enta flaga lole na ana dusu isu sangare wa wula kona ka sogo belen ka muguti ala ka samanga na di sogo duso di atorore ay ni ala medo so ya ka se di biye dia ba la me abe fie ko mo me na biye ko na me parce que ne te wula la mo la tu ile sogo la wula kona dozo so ko la be wo no ole no dozo don solido nda ma dabo soli kama iya mzika ndakala soli zoro me imana soli soro to yaro minge pele kunguro ka soso kwayi ko soga wodo na ni fendo le tepilo ore la kana to fani sanga kara ka to kana wo fani ne ni me to soya e jiko le ni salgo to kola te kumatu soli ba famba lali ne ma ko flani fa margo fani sumana fa ke kumatu je ko mo ko dimantre to ma ne no ya pele mantre to ma ne no ya akiman to ma na ne no ye timinya taro to ma na ka diti funge yulo farabana musa fujalo barka farabana ha ala de dro daga yini farabana ka ya puti para final loni na ito la trulla du ma okrana ka kurana krana iti ku ba woroni ke ba woroni bi woroni woro ali sai krana ligini e krana tawata e krana oi chigilende me mo yele la ka femi ne sanfe ala to kerfala loni na bela fiki munyuki sabari jiko kenya ike fendo ta sanfe kola kale du mamoye minga to sini musafu yolo minga to sana pa musafu yolo minga to sanda mene musafu yolo olela imana wa mori kuma melegele lole sura ka sulale kai ay sabare ko diya te foi di nya taro min sale wole ma fenga aduro no de diya fendi femi dile diaro ya dile ay de makai ke diaro tuluga fodi masala le jini dile idrisa makka ke diara tuluga ka taurata di musa makka ke diaro tuluga te jaburu di dawra makka ke diaro tuluga te qur'ana di alakram mamur ma amna tadina abulay ke kai ke diaro tuluga ni masi diara tuluga lay tabe ke di misali su jugule boyla be diya be to adoro
Orang ke jual cuma tinggi di tajnya di seru kunar. Lambe tinggi di tajnya di seru kunar. Nunda wuri yang punya dia hanya siapa yang telah ni lambe tinggi lebih curang nak bukan atau tembok rumah fi maflong. Nama macam mana perkara wajah kadir. Kau habis perkara wajah kadir. Kau nak mana perkara wajah kadir. Kau patula perkara furgani mah orang ke mikala era kena ada belo. Moga kini pengira ro mo ti paninya la kuma katili nunda ya kungo kakan keke be ya kube kunaro ya kungo kakan keke ali ni mo mana anganga tilia kasia ka be a horo nyama sugodogo no samana wuli sagano be wuli samugo be wuli fona mana wuli duguma samugo be wuli duguma mana ga dona samugo be wuli wala mana ga wuli la samugo be wuli ni alamaden ganga tamani soro ki faka nyaro tulunga samugo yaro fone no de illa be wuli ga barka ble ya sudu tetine ablai magan sunjata ko kuni ma nyamuso fudu ko kike se ko durula kamuso balo ki janto ko mogoro su kana tagama ka fero ka pana bakatolo ni masola ke ni fudu manga ido jare son kele lero akele de bruno ka boya fo waso beno mzoni do belema ka boya fo siku mzoni do belema ka boya fo bayangara mzoni do belema parce que nera ki drone ne be to be camera oro no ko ti ablo kaya mso futa ki bala ya cameraman o ta sale ki kan ki so to ma ni ya kono to le lutti le bra bulu e mina lo me wadi mi parce que ni ma mso ta ite mi no mene ni ma de mulo itene ni mais mana muso ta dimi be koyo imana denwulo ne nimbe koyo wolo boli tan na wolo la le na wolo nyamara la do je ke nyamara ke do di fanga nya dugula ni kinentigi de ni ki kolo bola ya kinentigi de ni fenti fabra ala fusen dia barka musa ko tay ala fusen dia barka musa ko tay na fara ko jigi ko te nyate hagli yani nga tuwa kato sugo nyina nyagoro ahali ka tuila mana kay bedo soro kato so be bargala ala ni segu ba traore a domne ko nyuma a hagili nyuma a mriya nyuma ka foli dima bara tuma daima flo bara be daima parce que nay nyara ka demzani kenyugonga demzani bara frandugonga gija doro suru to do de to mo mema ya sugo dugo muso duni bi ko ka dora do fry no ka barga bleye beri fal fuzen denye ko kuma na je mabulu namu ali ha ay moni jigi doni ko nay ko kay be kuma ni buro kay ba chere ko yera ko le ni ko ala na andan kan jigonya an ka banka fangere ma ko jigi ablo ala ke sabati dumuro ambulo comme non allez ni sodia et puis amphithénie allez rafo jiga blongono fukare tentaro wocha jiga blona bebe doke ala na kanun fem pet do so yale mani do so na be simigoro ni fanala ko donso ya tono kay de tapore ay de fin sur la re ay le be fin de bo ala nay moke aman ke barake jamana bejo iga culture symbole longo ni di bamba oka jamana bejo Kanta sira wala ambaya siate tunama kambe foli ke bela alimentaire kaifu karangara ni ala madani ture ani sije garambe alimentaire pega tugoila baba sibigola
wa sagara bola mor magam bola alfa bola be bola ni aya ko karangara ni ala marani nin garan be ani sije a yagil la wol fana ka micro ka korono tari garan be anga kalande o ba sibika korono be marani re anga kalande nene bando kolu be kana kisigi an kerefe fokani RDC kay tu sarasro Beningo kale ga kumara bla nda cameraman sambra bola ilaba mi to ma brero o watam besro abla yi ko bla ngoni mbara kono jeli alimentaire ani cameraman ko ya be cameraman so ko be boala ni jeli tari ani alimentaire radio so baragalaw ida so Musa ni kuma te jaya ni yakuba jara de mangai